An balima bamananga mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni bamananga kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruyaw kan. Aw dangana. Laada don san o san ka bɛn ni Mawuludu ye Fédération Ansardine Internationale bi a ka san lajɛrɛba sigi sen kan ni o ye conférence internationale ye. Ɲinanta sigira sen kan ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma novembre kalo tile 14. A kɛra an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ale ka foro la dɔnɲuman na. Ni sigi yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye kana ɲɛfɔli kɛ Fédération Ansardine Internationale ka san wulikajɔ baaraba kelenw kan ka se u tɔgɔla cakɛyɔrɔ lahalaw ma. A lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an fana karamɔgɔ bolo Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka fara tɔnden caman kan. A sereyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo de tun bɛ yen Daramani Male ka se Samba Tarawele ma. Fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Yan ye don ɲuman de ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka foro la. Wa yande fɛnɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansardine Internationale ka ɲɔgɔnkunbɛba min bɛ kɛ Assemblée Générale Internationale o sigilen do sen kan, o de y'a to silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru bɛɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. An bɔra sigi mun na sisan a fɔ ma ko Assemblée Internationale o ye an ka Ansardine Internationale a jamana minnu bɛna Mawuludu la a délégué fɛn o fɛn bɛ na n'o y'a ɲɛmɔgɔw ye a président a contrôleur ɲɛmɔgɔw a trésorier ɲɛmɔgɔw ani a karamɔgɔ ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka réunion ba dɔ kɛ su fɛ fɔlɔ bon a bɛ fɔ o ma ko conférence nationale. Bon, ale kɔfɛ jama tɔ bɛna fara kan a fɔ o ma ko Assemblée Internationale an tun b'o de kɛnɛ kan tan. Laada don silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansardine Internationale FADI ka Assemblée Générale Internationale ka sanga ni Mohamedul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni nisɔndiyaw ye. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u bɛ jateminɛ kɛ baaraw minnu bolo danbɛ, cakɛdaw minnu b'u ka bolo kan, fɛɛrɛw minnu bɛ se ka tigɛ hali bi k'olu kɔrɔ don. An bɛ kuma compte rendu dɔrɔn don parce que baara minnu kɛra k'a daminɛ Mawuludu tɛmɛnen na ka na se sisan ma an da bɛ se a bɛɛ ma o belebelebaw ye an bɛ jɔlen minnu na olu an bɛ kuma o kan an bɛ kuma an ka projet ko kan n'o ye baara minnu b'an bolo an bɛ fɛ ka n'o ye nafa ɲini siraw ye minnu bɛ yen n'an y'olu sigi sen kan an bɛ kuma o lahalaw kan minnu a kɔrɔlenw a n'a kuraw ani minnu bɛ nalen an bɛ kuma olu fana kan. Bon, an bɛ kuma an ka sɔrɔ yɛrɛ fana sɔrɔ sira n'o ye cotisation fana minnu nana san kɔnɔ an bɛ kuma o kan. Bon, musaka fana minnu kɛra yɛrɛ san kɔnɔ an bɛ kuma o musakaw fana kan. Donc Assemblée Internationale ale bɛ sigilen bɛ nin de kan. Compte rendu de don ka mɔgɔw kunnafoni fɛn minnu bɛ yen. N'anw ka kuma fana bɔra yen an bɛ tila ka kuma segin o jama fana ma. Jama fana kuma bɛ di bɛɛ ma. Ni mun ye kuma sɔrɔ hakilila minnu b'i la tɔn ka ɲɛtaga la ani kɔtaga la i bɛ kuma o kan hakilila minnu b'i bolo i b'a di donc jama b'a apprécier ni min bɛ se ka taa o bɛ taa. N'a ma ɲa k'a fɔ dugu jako 20 da maaw bɛ ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔnden ye a ka kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansardine Internationale FADI yɔrɔ ka yɛlɛma kuraw kɛ a ka jɛkulu kɔnɔ yɛlɛmaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hali bi u ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara lafiya. Yɛlɛmani tɛ dɔwɛrɛ ye a t'i n'a fɔ fɛn kura donna la cogoya dɔ la yɛlɛmani ye baara yɛrɛ taasira de ye komi fɔlɔfɔlɔ an ka jɛkulu sigilen don o du bɛ yen contrôle bɛ yen CEP bɛ yen bon maintenant yɛlɛmani de donna bonda dɔ la minnu bɛ décision ta ka se ka jɛkulu dɔw sigi minnu bɛ se ka to karamɔgɔ yɛrɛ gɛlɛ fɛ vraiment ça da mako bɛ fɛn minnu na ka se k'o sɔrɔ télé la parce que karamɔgɔ Aidara yɛrɛ tɛ tɔn kɔnɔ ka baara kɛ mais tɔndenw bɛ baara kɛ ni a ye baara minnu bɛ senna b'o las'a ma bon a yera k'a fɔ ko ka jɛkulu dɔ sigi minnu bɛ se ka ye karamɔgɔ yɛrɛ gɛrɛfɛ n'a magoya bɛ fɛn minnu na a ka se k'o kunnafoni sɔrɔ olu bolo joona o jɛkulu de sigila o kɔfɛ fana ka mɔgɔ dama sigi ka se mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna na minnu fana bɛna tɔn yɛrɛ ka décision ta n'a fɔra ko tɔn baara o baara bɛɛ bɛ se k'i ka hakilina fɔ mais jɔnw de kan ka décision ta k'a waleya o mɔgɔ 10 tala
ka o de bila application na. Nin kɛnɛ in min ye hakili falen-falen kɛnɛ ye ni kunnafoni di kɛnɛ don fadi kunga ɲɛmayaso ni tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ kɛnɛ ka tɔndenw na u y'u ka nisɔndiya jira baara taabolo la jango baaraw minnu kɛra Assemblée Générale Internationale in kɔnɔ. An b'Ala fo k'Ala barika la a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la san o san mɔlu kɔnɔna na ni sigini bɛ kɛ internationalement tɔn ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ bɔ ka se k'o lakale a n'a dépensera cogo min ka se k'o lakale donc an tun b'o sigi kɛnɛ kan bi tɔnden jamana bɛɛ bɛ kɛ yan bi ka se ka ni sigi nin ka seereya an tun b'o le kɛnɛ kan an b'Ala fo k'Ala barika la a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la an b'Ala fo k'Ala barika la ni Ala sɔnna a ma a bɛ fori parce que n'i y'a jateminɛ Ansar daminɛna cogo min ani kana se bi ma ni jateminɛ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ yen fo ka Ala barika la ɲɛtagaw bɛ yen baara minnu daminɛna ni Ala sɔnna ma u b'u fori fo ka baara kuraw kɛ ka fara kan ni Ala sɔnna ma. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka dantigɛliw la a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma ka hali bi u wele cɛsiri la silamɛya diinɛ dɛmɛni na yɛlɛma min fɛnɛ kɛra silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansar diinɛ international kɔnɔ n'o ye ɲɛma falen ye o kunnafoni fɛnɛ dara tɔndenw kan Adama Sanogo n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Konwarikaw fɛ yen o ɲɛma ye o bilala silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansar diinɛ international fadi kunna Surakata Salamantaw nɔna ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ u ka kumaw dafara fadi ɲɛmaya la Adama Sanogo bi fadi ɲɛmaya ta sanzaba baara kunjara ni dugawu do ye. Wulikajɔ baara dɔw bɛ senna Mali jamana ɲɛmaw fɛ ni dumunifɛnw si la tununi minnu ni u dati bannen don nin baara ninnu sigira sen kan Dion ni o bɛ Kati cercle la ka bɛn bi sɔgɔmada in na ma walasa ka faamuyali sɔrɔ ni kunnafoni na an ka directeur régional du district de Bamako lamɛn Amadou Diallo ani Baba Keita ka kuma galamani na fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. An nana bi ka kɛ ni sariya yɛrɛ taabolo ye ani an yɛrɛ ka département baara min kalifalen don u ma o ye ka jamanadenw lakana min ye dumunifɛnw sanni o taabolo ye donc an ye mission boloda Bamako commune yɔrɔ bɛɛ la don o don u bɛ taa terrain kan u bɛ taa minɛn feere yɔrɔw la commerçants ka boutique kɔnɔ u bɛ yala yɔrɔ bɛɛ la donc u sera ka minɛn minnu sɔrɔ minnu ni u man kan dun u dati bannen don minɛnw tiɲɛnen don u y'u minɛ u bɔsira u tigiw la an y'olu le fara ɲɔgɔn kan bi an nan'o de jeni ka kɛ ni sariya yɛrɛ nin baara in a bɛ to sen na don o don mɔgɔ si tɛna épargner nin baara in na an ka mɔgɔw bɛna to terrain kan an bɛna dɔ fara tout an ka timinandiya kan n'an ka baara kan walasa an bɛ se ka jamanadenw lakana weleweledakan min bɛ n bolo k'a lase o ye k'a ɲini commerçant minnu ni u ka minɛ n'a b'u bolo ka to ka kɔlɔsili kɛ k'a datu jateminɛ n'u dati banna u yɛrɛ ka wuli ka na ko f'an ɲɛna walasa an ka se ka lasegin o yɔrɔ la k'a jeni ka kɛ ni sariya ye ani an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili sigi nin baara in bɛ to sen na an tɛna saliya nin baara in na. Cakɛda min bɛ wele ko Picasso Mali a ye lajɛrɛba dɔ sigi sen kan walasa ka taa ɲɛfɔli kɛ publicité yɛrɛ kɛcogoyaw kan Mali jamana kɔnɔ a kɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma hôtel Sheraton na nin baara in serera maaba caman fɛ publicité yɛrɛ ɲɛdɔn banganaw ka fara maaba wɛrɛw kan a serera maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la Tata Touré de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare fɛn min sɔrɔla u fɛ o kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka ɲɛmada u fɛ. Ka panneau publicitaire bila u ka clients ka bolo kan a lasagolen yɔrɔ ɲuman na a n'a ladonko ɲuman ni ka laban k'u ka yiriwaw sabati n'u ka kɛnɛma publicitéw kɛ ko ɲuman ye Mali jamana kɔnɔ o de ye nin kɛnɛ in sigikun laɲini ye min n'a sigira sen kan Picasso Mali fɛ. Bita kɛra fɛn dɔ ye bɛɛ wasara a diyara anw yɛrɛ ye an'an ka partenaires caman u k'a dɔn k'an bɛɛ bɛ jɛkulu kelen de kan k'an bɛɛ bɛ baara kelen de ɲɛtaa fɛ an ye trophée minnu di nin ye o bɛɛ ye k'u encourager u k'a dɔn k'an ma ɲin'u kɔ qu'on travaille toujours an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni difficulté fɛn fɛn bɛ yen pour que an k'o dɔn entre nous an kana kɛ ni dimi ni fɛnw ye o jɛkulu c'est pour que ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. San o san Picasso Mali bɛ ɲɔgɔn dan boloda a baara ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ
client minnu n'olu ye danaya ta ka d'a kan o senfɛ mɔgɔ minnu n'olu ka baarakɛlenw ɲɛna jɔnjɔn bi ta ni ka d'o ma n'u b'a wele ko Picasso d'or san 2016 jɔnjɔn ka fara san 2017 kan fo ka na se san 2018 ma o jɔnjɔn sanunaman taara ni ŋudi cakɛda damadɔ ma i n'a fɔ Harvest Media, Vodou, ka fara AG Partenaires Paris kan ka fara Picasso sanunaman kan a zira fo ka ta se Picasso warijɛ ma cakɛda dɔw fɛnɛ garizigɛ donna o la olu cɛla Spirit, Créacom Afrique ka fara Defa Communication kan bonyamasegin kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka da u ka waleya ɲumanw kan ka ɲɛsi u ka clients dɛmɛli ma. Bon, Picasso a ye régie de régie mun créera a mɛnna depuis 86 a nana Mali la ka na installer Mali la en 2011. Picasso dabɔra panneau publicitaire de kama régie publicitaire n'o ye ka annonceur ka baarayɔrɔ dɔw ka annonce kɛ ni fɛn minnu bɛ u dɔn pour que u ka marque ka dɔn mototigiw bɛ se k'a ye mobilitigiw bɛ se k'a ye senamatigiw bɛ se k'a ye o de Picasso yɛrɛ panneau kɛkun ye an ka duguba in kɔnɔ ni télé tɛ mɔgɔ min bolo ni radio tɛ mɔgɔ minnu bolo i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ka annonce ye i bɛ se ka jaw ye ka sɔrɔ i ma passer télé ni radio fɛ o de panneau yɛrɛ kɛkun ye duguba in kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɔnjɔndi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔ minnu garizɛgɛ donna Picasso sanu a warijɛ fo ka taa se a zira ma u m'u ka nisɔndiya dogo nin kɛnɛ in kan wa u labanna ni ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Picasso Mali yɛrɛ ma ni hakilina ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababuya bɔra cakɛda min na. Vraiment ni bonyamasegin ninnu bɛ anw nisɔndiya parce que a b'a yira baara kɛra ka ɲɛ baara kɛlen cɛɲuman de ka di bɛɛ ye o fana bɛ clients nisɔndiya kɔrɔlen ka taga comme anw fana bɛ cogo min kumakan laban ye min ye c'est que n bɛ mɔgɔ minnu ye nin ko in hakilina sɔrɔ u ka continuer a fɛ u ka baara kɛ nin cogo kan o bɛ jamana communication lataa ɲɛ a bɛ jamana kow lataa ɲɛ hali bi. An bɛ an partenaires bɛɛ fo fɛn fɛn sera yan bi an b'u bɛɛ fo k'u waleɲumandɔn u nana hɛrɛ la Ala k'u segin hɛrɛ la Ala ka ɲa ka d'an ma Ala kana nin kɛ a laban ye an ka jɛ toujours ka baara kɛ ni ŋaniya ɲuman ye ni kunkelenya kelen ye. Ka sanga ni Mawuludu yɛrɛ nisɔndiya baaraw ye wajulikɛlaw ka kuluba mɛ Fédération Ansardine International kɔnɔ olu denw ye ɲɔgɔn dan kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni tarata tɛmɛnen an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ale ka foro la lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ bolo ni o ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Aidara ye fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ ka Fatumata Jabini Dramani Malen ka se Seydou Ɲare ma an ka ɲamada o fɛ. Alakira ko k'an ka dɔnni ɲini kabi bamananfini na fo ka taa se an ka kasangew ma nɛɛma ni kisi b'a ma o de hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni a ka bangeli nisɔndiyaw ye la relève Vodou n'o ye Ansar karamɔgɔdenw ka jɛkulu ye u ye hakilina ta ka kɔnkuruba dɔ labɛn ka bɛn ni Alakira ba ka bangeli nisɔndiyaw ye n'o ye ɲɔgɔndanw ye min n'o kɛra kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ɲiningali kun bɛ tali kɛ Ala ka kuranɛ kan sanumanw la ani Alakira ka hadisaw ani Alakira ka ɲɛnamaya ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ani an ka seko n'an ka dɔnkow ani an ka kokɔrɔw an'o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ dɔnta kun bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o final ba sigila u fɛ min hukumu kɔnɔna na u ye wele bila maabaw caman ma min n'o kɛra don ɲuman na kabini Wuduwul Islami ani Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔndenw fo ka taa se u ka ɲɛmɔgɔw ma ka na se an ka kɛlimadalaw ma ani fo ka taa se an ka shirifuw ma. A nisɔndiya ni kama tun b'an na bi an bɛ kama bɔ ka pan mɔgɔ ma fɛn min sɔrɔ diɲɛlatigɛ la i bɛ fɛ i denw ka tɛmɛ o de kan sɔrɔli tɛ i bɛ fɛ u ka tɛmɛ o kan an y'a ye nin baara in na an karamɔgɔ de y'an bɛɛ lakunu k'an bila kira ka nin sira in kan anw kan ka hami k'a fɔ n'an tɛ yen a bɛ kɛ cogo di an ɲɛnama ɲɛna Ala y'o k'an ye Ala m'o kɛ bɛɛ ye na an y'aw ye cɛsiri min b'a la ani wulikajɔ min b'a la ani timinandiya min b'aw la k'a fɔ a bɛna karamɔgɔ ka sira bɔ Sherif Ousmane Madane Aidara nin bonya ni nin kunna wolo in bɛɛ bɛ se k'ale de ma parce que nin bɛɛ y'ale ta ye o la an nisɔndiyara fo ka tɛmɛ. ɲɔgɔndan in kun bɛ tali kɛ denmisɛnnin jɛkulu de la nka Alhaji Bunaɲang ka jɛkulu ani Imam Hussein ka jɛkulu ani Mustafa Haidara ka jɛkulu ani Mohamed Madani Haidara ka jɛkulu finali ɲɔgɔndan tɛmɛna olu de ni ɲɔgɔn cɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ min kɛra ɲiyɔrɔ sɔrɔbaa ye o kɛra Mohamed Madani Haidara ka jɛkulu ye
Konguri kunte dore iti dɔnniya min dɔ kuma dɔ la dɔnniya bɛɛ tɛ k'a kalan kilasi kɔnɔ i bi dɔnniya caman sɔrɔ nin konguru nin sababu la question dɔw bi kana kuma dɔ la karamɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ se k'a jaabi dɔw fɛnɛ bi kana an bɛ taa recherche kɛ hali ni recherche man di ye déjà kɛ a kɛra ɲɔgɔndan de ye jagoya i bi recherche kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ko n b'a nisɔndiya o fɔ n tɛ se k'a fɔ fo ka s'a dan na ne bɛ baara in labɛnbagaw n b'o fo k'o barikada o ye cɛsiri min kɛ ani musaka min don nin baara in na fo ka na se finali in kɛnɛ ma yan bi n b'o fo k'o barikada o baara in na. ɲɔgɔndan ninnu balen kɔfɛ fɛ an karamɔgɔ a n'a karamɔgɔ denkɛ n'o ye Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bisimila ni kɛlimadakaw ye an ka kɛlimadalaw fɛ o kɔfɛ la relève wudu tɔndenw u bɔra ni ka mankutukanw ani kumakan sanumanw kɛ ka an karamɔgɔ bisimila o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔ minnu kɛra nin yɔrɔ sɔrɔbaa ye nin ɲɔgɔndan in na u ye donbolo ta k'a di olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma olu ka donbolodiw nana kɛ n'o ye u ka kadodi ye. An kɔni ye nin ɲɔgɔndan in labɛn ka bɛn ni mawuludu ye ka da kan an y'a ye diɲɛlatigɛ la foyi tɛ yen ni o valeur ka bon ka tɛmɛ dɔnni kan sabula kira yɛrɛ ye mɔgɔw su ka kɛ dɔnni ɲinini kan wa kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn fɔlɔ min nana kira ma o de ye ikra Muhamadu kalan kɛ an bi foli lase mɔgɔ y'a sen don nin baara in na sabula baara in tɛ taa ni musaka tɛ an fa minnu y'an dɛmɛ ani an ba minnu y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la famille shirifula olu yɛrɛ jɔyɔrɔba kɛra ko in na kosɛbɛ u ye dɛmɛ kɛ ka fara silamɛ minnu sera k'u bolo don u kunna pour que ko in bɛ se ka kɛ cogoya min na weleweledakan min bɛ an bolo ansaru karamɔgɔw denw an faw sɔnna k'u yɛrɛ di nin cɛba in ma n'o de ye Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara diinɛ dɛmɛli sira kan i b'a fɔ an karamɔgɔ y'o fɔ an ye cogoya min na a ka ladili kɔnɔ an faw ma don a la ko fɛn bɛ sɔrɔ a la u fɛn o fɛn donna a la u si tun b'a miiri ko bi bɛ se o tuma ala de ye bi se o de fana kelen bɛ fɔ denmisɛnninw ye an ka na an faw ye jɔyɔrɔ min ta an k'o jɔyɔrɔ kurakuraya. kɛnɛ in denfaya n'a denbaya kuntalen don ka di an ba n'o ye Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ye ani an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara. o dɔɲumana kelen n'a ye Safo commune rural kɔnɔ udu karamɔgɔw denw ka lajɛrɛba senfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ye dantigɛli minnu sɔrɔ ka kɛ o kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alakira ko a ka hadisa la ko dɔnni ɲini o kɛra farida ye mumini bɛɛ lajɛlen kan dɔnni a ka ca mɛ min bɛ faridaya an bɛɛ kan o de ye an ka silamɛya ɲɛdɔnni ye k'an ka silamɛya ɲɛdɔn alhamdulillah o tɛ sɔrɔ fɛnɛ ni cɛsiri ani dija tɛ o ɲɔgɔn dɔ de bɔra ka kɛ an dɔgɔw fɛ an bɛ o fo jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu y'a kɛ la o tɛ minnu yɛrɛ na ni a hakilila ye fɔlɔ ka ni baara in labɛn ni o ye an dɔgɔ ninnu ye u cɛsirilen don u jijɛlen don nin baara ninnu na wa nafa camanw de bɛ sɔrɔ u la alhamdulillah an nisɔndiyara an bɛ u fo u waleɲuman dɔn u ka nin baara in na ani u ka jija n'u ka cɛsiri la ka min f'u ye ka fara a kan ko u k'u jija ka dɔ fara a kan cɛsiri ani jija kan an ko kɛrɛnkɛrɛnnenya na a kɛra munasaba min na n'o ye Mawlud Nabawi Sharif nin de sabu sigi kun ye nin de ye mawludu bi alhamdulillah an ka mawludu tɛ dama ko waati sera an ka wajulu kɛ ka taa ten la fɛn caman de bɛ yen an ye min sɔrɔ an faw nɔfɛ n'a fɔra bi anw denw fana ka se ka o wuli ka jɔ kɛ ka yirali dɔ kɛ an faw la nin ye fɛnba ye alhamdulillah ala ni ce ala ni ce. Ali bisa an ka to dɔɲumana an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka foro kɔnɔ udu karamɔgɔw denw ye u ka lajɛrɛba kɛ min ni o bɛ tali kɛ u ka san baara kelen ka se u ka biro kura lakurakurayali ma ani u ka baara bolodalen ni sigi ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ bolo ni o ye Seyidi Sherif Ibrahim Haidara ye a kɛra maa min fɛ a sereyara maa min fɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la hali bi Fatumata Jabiri tun don ani Daramani Male ka se Seydou Ɲare ma fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Ni maa min bangena k'a sɔrɔ i fa bɛ yɛlɛ yiri min kan hali n'i ma se ka yɛlɛ yiri in kan i sigi yiri in ju fɛ maaw tɛmɛtɔ n'a fɔ ko yɛlɛni ko b'i kɔnɔ o de kama silamɛya dɛmɛtɔ Ansardinu karamɔgɔlakaw n'o ye wudu islami ye olu denw farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ dilan ni k'a tɔgɔ da la relève wudu
ka fara ɲɔgɔn kan mun sɔ u bɛ se k'u sen da u faw sen da nɔ na cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna na ka bɛn n'u ka assemblée générale ye n'o ye u ka ɲɔgɔn ye ba ye. O baaraw bi labɛn u fɛ ka bɛn mawuludu kɔnɔna na. Min hukumu kɔnɔna na u ka tɔndenw mina ka bɔ fan caman fɛ kabi Mali kɔnɔna na fo ka taa se Mali kɔkannaw ma. U bina jɛ ka hakilijira kɛ ani ka hakili falen kɛ walasa u bɛ se ka faw dɛmɛ cogoya min na. Ɲinɛnta in laada lakileliw fɛ ka bɛn alamisadon ma. Baara fɔlɔw kɛra ni sankɔrɔ baaraw lakaleni ye. O kɔfɛ u nana kana biro falen kɛ. Biro falenw balen kɔfɛ u nana kana sariyakan dɔw ta ani ka jateminɛ dɔw sigi sen kan mun kosɔn u bɛ se ka wulikajɔ ani baarabaw kɛ ni ka tɛmɛ u faw kan. Nin sigi nin y'a sigi ko filanan ne salon a sigi fɔlɔ kɛra alhamdulilayi ɲinan fana o de bɛ bɛn a siɲɛ filanan ma. Sigi laɲiniba ye min ye alhamdulilayi bi an kun bɛ ka biro ninnu falen k'a lajɛ pɔstu minnu bɛ yen mɔgɔ min kan ka bila pɔstu min na ka pɔstuw changer fana tuguni k'a lajɛ ka dɔ fara pɔstu minnu b'an ka biro kɔnɔna na ka dɔ fara olu kan pour que an ka baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. An bɛ se ka dɔɔni kɔkɔrɔma don cogo jumɛn na ka dɔɔni sankɔrɔ ta cogo jumɛn na. O hukumu kɔnɔna na an bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka wuli silamɛya fɛn minnu bɛ yen ni olu ɲɛdɔnnen tɛ an bɛ recherche kɛ o ko ninnu sira kan ka se k'olu yira mɔgɔw la o y'an ka baara kolomaba dɔ ye. A filananba ye min ye o de ye k'a fɔ an faw ye jɔyɔrɔ min ta walima n'u dɔnna ni min ye bamananw b'o fɔ ko n'i dɔnna ni turu kelen min ye n'i y'o di ka b'i kunna i bɛ kɛ dɔnbagala fili. An faw dɔnna ni wajulu de. Bon o wajulu ko bunakun kan an y'a kanu an denmisɛnnin damaw fana an ka se k'a lajɛ o wajulu ninnu an ko o fana don ba la k'a lajɛ min bɛ sigiyɔrɔ min na o ka to ka wajulu kɛ hali n'a kɛra san kɔnɔ an bɛ hakɛ dɔ ta bɛɛ lajɛlen ka se k'i jija ka se o wajulu hakɛ ma. An karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ a se Yidi Sherif Ibrahim Iba Haidara ale bisimila kɛnɛ kɔnɔ u fɛ. Ne nisɔndiyara kojugu k'a ye an ka amisaru karamɔgɔdenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn mawuludu ma an ka n'an ka biro kurakuraya ka d'a kan an ye layidu ta anw ani an faw an bɛ karamɔgɔ nisɔndiya fɛn mun ka d'a ye fo ka taa se diɲɛ laban ma an ni ani an ka nafolo an bɛɛ b'a la. An nana an sigi ka hakilinaw falen baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo di a bɛ se ka ɲɛ cogo di don n'a nataw la an ka tɛmɛ cɛkɔrɔbaw yɛrɛ la ka d'a kan Seyidina Ali karamallahu waja alayhi salam a ko cɛ tɛ kuma k'a fa o ye Ala ka dima ye mais e yɛrɛ bɛna mun de kɛ o de ye ɲini fɛn ye. Donc anw bɛɛ nana hakiliw fara ɲɔgɔn kan an faw bɛɛ ye dɔ kɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɔn in na a bɛɛ ye wajulukɛla denw de ye ansaru kɔnɔna. Bon an y'a lajɛ an faw de dɔnna an faw de ye diinɛ sama f'u dɔnna bi mais anw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ k'olu dusu suma ka mun to yen u tun ma mun dɔn ka tɛmɛ mun na u ma se mun ma. Donc ko in ɲɛta ye nin de ye an y'o de fara ɲɔgɔn kan ka n'o réunion ba kɛ ka biro kura sigi présidente kuraw sɔrɔla président kuraw sigira alhamdulillah nisɔndiya min m'an na dɔrɔn o de ye k'a ye an yɛrɛ dama sera ka fara ɲɔgɔn kan wa dusu min bɛ an kɔnɔ o de ye tɔw ma se yɔrɔ min na ka tɛmɛ o kan. An bɛ kangari mun da dɔrɔn o de ye an k'an jija ni cɛ ko n ko i jija i ka sa a kan. Fɛnɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ karamɔgɔdenw u du sira fɛ mɔgɔ ɲɛ bɛ nin na wele dalen don bɛɛ ma i k'a yɔrɔ ɲini i k'a yɔrɔ dɔn i ka nin inscrit lahala n'an wulila ɲɔgɔn fɛ an mago bɛ niveau min na an bɛ se yen nɔ. Kɛnɛ in kɔnɔna na u ye waleɲuman dɔ sɛbɛn ta ka di an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ ma n'o ye a se Yidi Sherif Ibrahim Iba Haidara k'a kɛ bonyamasegin ni waleɲuman dɔ ye u ye Sirifila famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a sabu kɛ u ye cɛsiri ni dɛmɛ min ta k'u sɛgɛrɛ. Sigi in kun cɛla ni photo de famille ye la relève wudu tɔndenw ani ka fara an karamɔgɔ ka a se Yidi Sherif Ibrahim Iba Haidara. Jɛkulu min bɛ wele ko coopération de Bamako ale ni Sherifila Jabaraniso ka se radio citoyen ɲɛmaayaso ma olu ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔnɔna na foire Mawulud 2019 o baaraw n'u donna ka bɛn kunun alamisa ma Korofina ballontan terrain kan a sereyara maaba caman fɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Ablaye Sogodogo u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Foire Mawulud san 2019 ni o tun y'a tako sabanan ye a baaraw kolobo kari kɛra kunun coopération de Bamako ɲɛmaayaso olu ni commission de gestion de Sherifila TV ani radio La Voix du Citoyen maaw fɛ min kɛra nisɔndiyaba ye. An nisɔndiyalen no an farifunnen no an ka 3e édition in na n'o ye Mawulud foire Mawulud 2019 la 3e édition. Donc vraiment an nisɔndiyalen no kosɛbɛ ka sababu kɛ an ye baara labɛn cogo min na
an t'a fɔ an sera k'a bɛɛ kɛ nka an ye camanba kɛ a la anw y'a laɲini ka se yɔrɔ min na standuw fana alhamdulilayi u taara fana bon vraiment mɔgɔ minnu fana b'a kɔnɔ u satisfaire bon bi yɛrɛ n'o ye lancement ye vraiment an fari fununa kosɛbɛ ka sababu kɛ ni an ka parrain n'o ye Cheikh Mohamed Lamine Dème a nana an ka kɛnɛ bonya ani an ɲɛmɔgɔ ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bɛɛ b'a dɔn mawulidu la ale ka fɛnw ka ca kosɛbɛ donc o la a denkɛ Badara o nana ka na an ka kɛnɛ bonya an bolo kosɛbɛ vraiment an nisɔndiyara an kɔntana an fari fununa a jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sen sera an ka kɛnɛ kan yan fɛn fɛn y'an ka foire in participer vraiment an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka sponsor ma bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ nana foire in kɛnɛ kan coopération ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ fɛnɛ yira an na k'a ɲini Sirifu fɛ ka dugawu k'an ye ala ka se ka barika don foire in na ka taa fɛ cogo min na vraiment ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Ni foire belebele n'a bi sigi sen kan san o san n'a ko bɛɛ lajɛlen bi don an kuntigi Mahamadu kisi nɛɛmaba ye o ka bangeli ɲaɲanu hukumu kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ walasa ka mawuludukɛlaw ani Bamakokaw u ka se ka minɛ ɲumanw k'o sɔrɔ nɔgɔya la ka sanga ni mawuludu ye. a nisɔndiyalen don kojugu parce que i ye fɛn dabɔ min kama n'a bɛ ka o bonya sɔrɔ vraiment o ye nisɔndiyaba ye parce que a dabɔra de jamana 38 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Mɔgɔw ka don ɲɔgɔnna bɛ se ka nafa min bɛ sɔrɔ a la ani adamadenw bɛ se ka ɲɔgɔn nafa bɔ cogo min na an ka baarakɛtaw an ka se ka falen kɛ ani hakililaw a dabɔra min kama tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'o sɔrɔ parce que commerçant minnu ye fɛn kuraw sɔrɔ ka na n'u ye ani mɔgɔ minnu ye bololabaara fɛn kuraw kɛ n'u nana n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la u ye kunkɔrɔta sɔrɔ a la u ye publicité sɔrɔ a la vraiment an y'a dabɔ min kan o sɔrɔla la kosɛbɛ. An nisɔn ka di wula in na an fari fonini an ka invité minnu ye kɛnɛw sɔrɔ an b'o fo k'u barikada ka daminɛ an ka cɛkɔrɔba sɛngɛbali la i ni ce ala k'i sara a bɔyɔrɔ ka jan nka a y'o bɛɛ to yen ka na sen dɔ kɛnɛ in kan silamɛya bonya kama an ka sirifikɛ fana ye kɛnɛ sɔrɔ Badara Ali an b'i fo k'i barikada ani kɛnɛ in labɛnbaw bɛɛ. Mali silamɛ tɔnbaw ka ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a denkɛ a Seydi Aliyu Ousmane Haidara ale nisɔndiyalen nin sugu kɛrɛnkɛrɛnnen sigili la ka ɲɛsin mawuludukɛlaw ma a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin ko labɛnbagaw ma. An bɛ ala tanu k'ala fo k'ala waliɲumandɔn k'ala barikada ala folen kɔ an bi nabaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka yan yɔrɔ in sɔrɔ nin waati in kɔnɔna la an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka nin kɛnɛ denfa ma n'o ye an fa ye Ustaz Mohamed Dème an b'a fo ka waliɲumandɔn k'a barikada danti foli min na k'an ka nisɔndiya jira silamɛ bɛɛ lajɛlen na k'an ka nisɔndiya jira lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen na nin waati in kɔnɔna la mana min na an ye an fa désignelen komi nin kɛnɛ in parrain ye a bɛnna an ma a diyara an ye kosɛbɛ fo ka se a dan na o la karamɔgɔ tɔgɔ la ani sirifila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli lase Dème ma ka laban tuguni k'a ye a kɛra nin kɛnɛ in denfa ye o bɛnna an ma. Ne nisɔndiyalenba de don su in na nisɔndiya min don dan t'a la n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ayiwa foire in a diyara n ye bonya min taara ka dan kan fana Ansaru fɛ a diyara n ye n bɛ ala deli ala k'a diya ala ye n bɛ Ansaru fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a wale ɲuman dɔn mais n'i y'a ye Ansaru ye nin kɛ sirifikɛ ka bonya de don sirifikɛ ka kanu de don u ye n dɔn sirifikɛ de nɔfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina foire mawuludu ni nin tun y'a tako sabanan ye a kɛnɛw dayɛlɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ stade du 28 mars la ka na sigi Korofina dolanti kɛnɛba kan min kɛra nisɔndiyaba ye bɛɛ lajɛlen bolo bawo maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko yan ka surun mɔgɔw la wa a lasɔrɔli ka nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka san nata ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don.
Lagina kunakiri jamana kono wulikajɔ wɛrɛ kɛra alamusa tɛmɛnen jɛkulu fɛ jɛkulu min kɛmɛ k'i banamini jamana sariya sunba yɛlɛmali la u k'a ma ko Front National de Défense de la Constitution nka nisɔngoya taama in senfɛ maa saba bɔnɛna ani na lakana tigilamaw fɛ ratoma sigida la nka jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa kelen de mɔnɛna ani na polisilaka saba ko joginna nisɔngoya taamanaw ni lakana tigilamaw carakara ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ ko lakana tigilamaw kɛ kunbɛ ka sira dɔ de jira ko taama kan ka kɛ min kan ko nka ko nisɔngoya taamanaw y'u bila ka taa fan wɛrɛ fɛ Lagina kunakiri faba kunakiri marabolo ɲɛma a ye laseli dɔ kɛ wulatile yanfa fɛ k'a fɔ sira min dilen kun do nisɔngoya taamanaw ye o siraw dɔnnen kun do nka ko nisɔngoya taamanaw m'o minɛ Abdulayi Umaru So ni ale FNDC babu sentigi ye nisɔngoya taamanaw ka jɛkulu o y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ ye nangi dɔ fɔ ye olu kɛlen ka ɲini marabolo ɲɛma fɛ k'u bɛna nisɔngoya taama kɛ a ka kan tile fila kɔnɔ olu ka jaabi ko nka ko tile fila bɛɛ lajɛlen tɛmɛna olu ma jaabi olu sina ka jateminɛ k'a fɔ hali ni yamaruya sɛbɛn ma d'a ma n'a ma jira an na fana k'a fɔ nisɔngoya taama in tɛ kɛ o kumana jɛngɛmɛ n'a ye ko a ka kɛ o kumana olu y'u ka nisɔngoya dama daminɛ pankurun jigi kɛnɛ fan fɛ ni k'u kunda Palais du Peuple kan Nigerikaw ka fangasiinamatɔ ɲɛma Hama Amadu seginna ka don Nigeri jamana kɔnɔ ɲinankun y'a san 3 ye jamana kɔkan Faransi a seginna ka bɛn ni alamusa ye a donnen Nigeri da fɛ a ka musokɔrɔba fatura octobre kalo laban da in na a taar'i jɔ o kaburu la Hama Amadu wasabilo ɲɛma kɔrɔ ani jamana ɲɛma carakalen ɲɔgɔn na ni o ye Mahamadu Isufu ye a kun ye jamana bila a seginnen ka don o novembre kalo tile 15 2015 u taara mangoromɔ kari pankurun jigi kɛnɛ na ni k'u kunda ni a ye kasobo kan k'a sabu kɛ a tɔgɔ fɔ mɛn denmisɛnnin jago dɔ la a n'a furumuso a yɛrɛ kun sirannen kun ye jamana bila o de na sira kan jamanakuntigisigi kalata ɲɛkɔrɔ san 2015 a kun nana jamana kɔnɔ k'a b'i sen don jamanakuntigisigi kalata la u taara laban kaso la don la Mahamadu Isufu yɛrɛ ani Hama Amadu ye jɛ kɛ bawo Mahamadu Isufu ka manda fɔlɔ Hama Amadu de farala ka kɔkɔrɔma don a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka u labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ Hama Amadu si bɛ san 60 ani san 9 na a delila ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye Nigeri jamana kɔnɔ san 2016 jamanakuntigisigi kalata a y'i to kaso la ni ka gwɛlɛyaba lase jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu ma bawo a taara n'o ye tako filanan la a baara ta a ma kampaɲi kɛ yanni tako filanan kalataw cɛ sa a ka labasabaw ye a ɲini fanga fɛ kɛnɛya kɛn tɛ ka wolo labɔ kaso la fo a ka bɔ jamana dafɛ ka taa furakɛ Faransi jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu fɛnɛ n'a ka fanga jɛnna n'o ye san 2020 jamanakuntigisigi kalata min bɛ k'i sɛnsɛn ka na Niger a ka fanga ɲinindɔ y'a jira k'a fɔ u ka cɛbɔ don ni o ye mouvement démocratique nigérien modem ye nka caman y'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka weleya a ka se ka kanbɔ k'a sabu kɛ a ka kiiri min sigira a kɔ denmisɛnnin jago kunka o y'a yira k'a fɔ san 1 kaso a kan k'o kɛ san 2018 wasabilo kɔnɔ wasadenw farala ɲɔgɔn kan k'a ka wasadenya birifini wuli ka bɔ a kan ni k'a ka danga bila a nɔ na Algérikaw fɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ka jɛkulu min bɛ Organisation Nationale du Patronat a ma ɲɛmaamuso ye a jira k'a fɔ Algérie jamana ni wulikajɔ ma kɛ yanni sa ka kunjɛ maa caman de b'i yɛrɛ sɔrɔ baarandanya la maa miliyɔn 1 ɲɔgɔn na olu de ka baara bi sɔn ka tiɲɛ yanni sa ka kunjɛ musolaka in ye dantigɛli kɛ Algérikaw ka kunnafoni jari gafe dɔ de kɔnɔ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ k'u bolo magwɛ gafe dɔ taara k'o tɛngu usine ko ni dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko minisiriso la gafe min kɔnɔ a jira n bɛ k'a fɔ cakɛda bayirika olu de bɛ sɔn ka dɛsɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛdaw minnu ɲɛsinnen don sojɔ kow ma ani sira dilanw ma kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ka jɛkulu ɲɛmaamuso a ko baara bɛ ka taa cogo min na Algérie k'a ka gwɛlɛ ka fanga fanba ta k'o bila izinibatigiw dama ka bolo kan izini kɔnɔndɔ izini da ɲɔgɔn na ni ka ɲinɛ cakɛda misɛnninw kɔ cakɛda misɛnnin minnu ye denmisɛnnin dɔw taw ye n'a denmisɛnninw baara ɲɛdɔ bɛ u la hakilina bɛ u la nka maa tɛ k'u dɛmɛ ka se k'u ka cakɛda yiriwa musolaka in y'a yira k'a fɔ yurugu min kɛra sababu ye ni ka jamana ɲamakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jagoya wɛ ni coci ye ni hali bɛ a wulikajɔw bɛ senna k'o yurugu kelen de kɛra sababu ye ni ka cakɛda caman sigi a sensabara kɔnɔ ka sabu kɛ warisow minnu kan ka se ka dɛmɛ don cakɛda misɛnninw ma dankɔrɔbaw minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye ca bina k'u ka izinibaw ɲɛsinnen bɛ olu de ma k'olu dɛmɛ k'i ɲɛtugu cakɛda misɛnninw kan Tunizikaw fɛ Nabil Karoui a ka fanga ɲinindɔ Kalbɛ Tunes ka dɛmɛ don fanga ɲinindɔ ma min kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini bere a yɛrɛ ka wasabilo kɔnɔ k'a ɲɛmaa dɛmɛ ka kɛ wasabilo ɲɛmaa ye a ma bɛn Kalbɛ Tunes tɔnden caman ma jango minnu ye kala t'a ye k'a sabu kɛ Ennahda fanga ɲinindɔ y'a tiletigisiya k'a bɔgɔrɔ dɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata la u ti dɛmɛ don ka ɲɛsin Nabil Karoui ma wa o de kɛra sababu ye fana ni KSSA de ye Nabil Karoui bi ka kɛ jamana ɲɛmaa ye n'a fɔra ko fanga ɲinindɔ kelen ka laban ka na dɛmɛ don ka
ɲɛsin o ɛnada ma ɲɛma rashida khanu shimo k'o kɛ wasabilo ɲɛma ye k'ale tun se tɔndenw ko k'u ma faamu dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nimisara kun min na u wotera Nabil Karoubi ye minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ ka faamu cogo sɔrɔ a la olu ko ɲankuma a n'a kɛ minisiri ɲɛmasigi min kan ka kɛ dɔgɔkun nata ko Nabil Karoubi ka fanga ɲini dɔ k'ale tun se ni ɛnada fanga ɲini dɔ bɛn n'a kɛ ko la n'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ janko minisiri ɲɛma ka bɔ Nabil Karoubi ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ wale kelen ni Nabil Karoubi na ɲininka minisiri ɲɛma jiratɔ a ka maa jira maa min ka d'a ye o ka kɛ minisiri ɲɛma ye k'o fana bɛ se ka kɛ bɛnkan ye ko n'o tɛ ko nin cogo in na k'a faamu man di. Benenkaw fɛ wasabilo ye a jira alamusa tɛmɛnen k'a fɔ laɲiniw minnu kɛra sigikafɔba senfɛ sigikafɔba min kɛra politiki binna k'u ka dialogue politique inclusif k'a laɲiniw bɛɛ lajɛlen donna ba la wa k'a na kɛ sababu ye ka lafiyaba di politiki binna k'u ma politiki kɛbaaw ma Benin jamana kɔnɔ yɛlɛmaw minnu kɛra o dɔ ye jamanakuntigisigi kalata wasadensigi kalata mairisigi kalata u bɛɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la o tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw fana ka caya wasabilo kɔnɔ ni wasadensigi kalata bɛ kɛ a bɛ jagoya fanga ɲini dɔ ka a ka musolakaw bila jɔyɔrɔ ɲuman na janko u ka kɛ wasaden ye ka se ka damakɛnya don wasabilo kɔnɔ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ kalata labɛnni jakolo n'o ye commission électorale nationale autonome ye o fɛnɛ bɛna yɛlɛma san 2021 jamanakuntigisigi kalata nata yɛlɛma wɛrɛ min fɛnɛ kɛra don dɛmɛnenw na walasa ka daga i ye k'i kamo ka jamana ɲɛmaya ɲini a kun bɛ jagoya i ka f'i ka $200,000 ni $50,000 bɔ jɛbɔngolo k'a la i ka sɔrɔ ka i kanbɔ caman bɔra o la bi ka kɛ sɛfawari $50,000 ye i b'o de bɔ sa a jirala fana k'a fɔ jamanakuntigi ye kelen ye minisiri ɲɛma kun bɛ yen nka jamana ɲɛma danga vice président o fana bɛna don Benin fanga taabolo la jamana ɲɛma n'a ka danga walasa olu fana k'u kanbɔ fo k'a sɔrɔla wasadenw ni maires n'u y'u sigi sigiyɔrɔma 100 taa ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ka jɔ u ka denbaya kɔrɔ wasabilo denw fana 83 kundo a kɛra 109 ye 24 bɛ kɛ an balakaw ye nka yɔrɔ min bɛ yen ni gwɛlɛya bɛ yen politiki bɛna k'u kan n'o kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye ka fanga sinamatenw sen bɔ wasadensigi kalatara n'a taara kɛ nisɔngoya taamabaw ni faaliw yɛrɛ ye fo ka jamana ɲamakɔrɔ Yayi Boni Koro a ka so o yɔrɔ in b'a nɔ na o de y'a to fanga sinamatenw ye a jira k'a fɔ yɛlɛma ma kɛ o yɔrɔ in tɛ dɔ wɛrɛ ye fanga ɲini dɔn n'i b'a fɛ k'i sen don wasadensigi kalata la u ko fɛn min ma ko récépissé i ka fanga ɲini dɔ tɔgɔ la o ye i ka fanga ɲini dɔ lakodɔ sɛbɛn ye ani zale min kan ka sara fanga ɲini dɔ fɛ faso ye i bɛna n'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ye wa o de fana kɛra sababu ye ka fanga sinamatenw sen bɔ wasadensigi kalata la n'a kɛra mankan ye. Farikolo ɲɛnajɛ binna kun kan CAN Cameroun 2021 o phase éliminatoire baaraw kurumakariliw kɛra ni Mali ale ni Laginɛ Conakry ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni 2-2 ye a kɛra stade du 26 mars la ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye nin baara in seereyara maa min fɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Yusuf Kulubali de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u y'an sama fɛn min na an ka ɲɛmada o fɛ. Mali denmisɛnninlakaw dofini tun ye nɛrɛ ye o waati kelen na Siri national ka bɔ Guinée o dofini tun ye jɛma ye kabini senadonna kungɔnya gale di la Guinéens y'o da u ka taga kɔnɔ k'o banni ka bɔ ka dolan to malidenw bolo u bɛna munnu zalo kɛ fɛrɛn dabali mun sigilen don Guinédenw fɛ malidenw tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ ko la senadonanci kunfɔlɔ bɛ bila o kan filanin bɛ fu ani fu tɔn filaw ni ɲɔgɔn cɛ senadonanci woloko filanan senadonanci bɛ bayɛlɛma o bɛ kɛ sababu ye donna bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ka taga kɔnɔ i bɛ n ka taga kɔnɔ o nasiraw fɛ Adama Traoré tibaba dɔ sen fɛ ale bɛ dolan ta ni ka bila Guinéenw ka jeli kɔnɔna na ale Keyita cɛkɔrɔsiba bɛ dɛsɛ ni ka kunbɛn sanga 6 na Guinéenw bɛna tasira kɛ Nabi Keyita fɛ ka kɛ ni Mali cɛkɔrɔsiba Jigi Jaraka dolan labilalen dɔ ye filanin bɛ 1-1 an bɛ to sigi la fo sanga 70 kɔnɔna na Musa Jɛnɛpo ni Sewu Goyita o bɛna don sunadonnaji in kɔnɔna na o ka dolan fɔlɔ bɛ kɛ celu ye bawo Guinée kɔfɛmaw yɛrɛ bɛ dolan bila sira fo yɛrɛ ka celu kɔnɔna na o muguri min filɛ nin ye o tɛna kɛ kuntagalajan ye sabu sanga 75 na wali kelen a fɔ sanga 5 Mali celu donnen kɔfɛ dɔgɔdɔni dɔ sen fɛ Segu Konde u ka kɔfɛma bɛ dolan ta n'a kun ye ka bila Mali ka celu kɔnɔna na filanin bɛ 2-2 senadonna bɛ bila o de kan Mali fanfɛla la muguriw ma bonya kosɛbɛ sabu min ye kurukila in ye a ma bɛn kosɛbɛ malidenw ma. Bon techniquement ne bɛ se ka tiɲɛ min bɛ min fɔ bi tiɲɛ na entraîneur ka coaching man ɲa quoi parce que a taara an fɛ en Afrique du Sud an ka joueurs yɛrɛ tun ma dafa joueur 2 de bɛ yen olu de y'an ka ballon tan Afrique du Sud n'o ye Koyita ani Adama Malouda ale olu 2 bɛɛ bila touche la or olu de Afrique du Sud première division ka meilleur bɛɛ tun b'a la
fo mɔgɔ kelen pe min bɛ jouer France mais malgré ça ni penalty tun tɛ Afrique du Sud tun tɛ s'anw na bon pour moi on allait commencer an bɛna daminɛ ni nin cɛ fila ye Malouda ani Adama Malouda ani Koita mais malheureusement entraîneur ka choix don anw dirigeant anw tɛ se ka foyi fɔ. J'aime bien sɔrɔ nin na manque de concentration de niveau là et puis surtout manque de compétition. Le mot j'aime le dire, hein, nous notre équipe n'est pas compétitive aujourd'hui parce que à Chama compétition ta Chamana parce que ou Chama tu bananendo ou ka équipe là ou te ka jouer ne bi se ka fo ça comme ni kan bana Malika premier équipe Malika premier match de premier comme ni kan bana Mali équipe ka ñoo sur ka jouer à folo de donc comme on y a entraînement de or Guinée ka équipe nous au moins il y a 3 matchs joués et il y a Fangala. Or ni be match joué tu peux toujours apporter des solutions et puis ni be match joué européen élan sur Fana parce que ils vont avoir du tonus donc au BDA sur Robi mais nous contribuer parce que ni be se ka fraquer ni ala sona ambo sera de ka inchallah ambe baraka ça en profondeur ambe ala délice banamato kana changa kula kakeni ni nyakume ba tile flana dulantu ye Mali jamana do ni Chad jamana do ni bena ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ kari don novembre tile 17 sanba fila ani 19 faba kɔnɔ jamana o waati kelen na min ye Guinée jamana ale ni Namibie jamana bena ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Conakry. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ.